alamisa ye juillet kalo tile 9 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la aw minnu sɔgɔlen don an n'a sanga ni wagati kan ka kunnafoni jɛlen olu kɔnɔ ni ye an ka bi alamisa kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Faamaw ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama 330 bɔɲɔgɔnko olu ka ɲɛnamaya la État major général des armées an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye kunnafoni di kɛ k'a jira ka fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ ni ka taa bɔ banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ caman olu kan ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bulkes Fajola Maraka Kungo fo ka taa se Farabugu duguma ni a jirala k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ min sen fɛ u ka sanfɛ pankuru ka ɲinini sɛgɛsɛgɛli taara bɔ banbagaci wale tigilama ninnu dagayɔrɔ kofɔlen ninnu kan ni ka dankarikɛ jatigɛ wale tigilama 330 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya la k'a ta juillet kalo tile 6 ka taa se juillet kalo tile 7 ma san 2026 min sen fɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ u kɛlen kɔ ka dankarikɛ jatigɛ wale tigilamakulu ninnu ka ɲɛnamaya la u ye dankarikɛ u bolofɛminɛ caman olu fana na État major général des armées bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw ma min sen fɛ u b'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw cɛsirilen kosɛbɛ yaasa ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Walasa ka kɛnɛyako sabati an ka jamana kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw olu yɔrɔ ni an ka jamana ɲɛmaaw tun ye sisa min ale kɔn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o siratigɛ la juillet kalo tile 7 san 2026 an ka jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni di kɛ ko kura k'a jira k'a fɔ sisa min ale kɔnnen don ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na maa o maa ni i minɛla sisa min na fo ka taa se sisa sanni a n'a feereli fo ka taa se a labarali ma i ni ɲangini ka kan o bɛ da i kan yaasa kɛnɛyako ale bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ka kɛɲɛ ni kurantigɛ ni jiko gɛlɛya ye an ka faba kɔnɔna ni wagati laban ninnu na kuranso cakɛda énergie ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ k'u ye degun dɔw de sɔrɔ u ka kuranjuruso dɔ olu la ni o kɛra sababu ye ka na ni kurantigɛba ale ni jiko gɛlɛya ye an ka faba kɔnɔna na min sen fɛ jateminɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin wale ninnu b'a la ka kɛ degun ye maa ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara tɛ taa ji ale ni kuran kɔ ni énergie y'a jira k'a fɔ k'u b'a la ka wulikajɔ bɔrɔ olu bonya kosɛbɛ walasa ka kuranko ale ni jiko nɔgɔya an ka faba kɔnɔna na. An bɛ taa Segu marabolo kɔnɔna na ka sanga ni sogo da gɛlɛli ye an ka jamana marabolo caman na Segu kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan dɔ de b'a la ka fara sɛ ale sɔngɔ kan ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko fɔlɔ sɛ sɔngɔ tun ye CFA wari 400 fo ka taa se CFA wari 600 o de ye nka an bɛ waati min na i ko sisan sɛ sɔngɔ gɛlɛyara k'i sɛnsɛn CFA wari 1000 fo ka taa se CFA wari 1600 ma min sen fɛ jateminɛ dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko nin wale ninnu sɔrɔla min fɛ o de ye sɛ gɛlɛyali ye fo ka taa se motoba boli kɔni an ka jamana marabolo caman na ni o b'a la ka dɔ fara sɛw olu sɔngɔ kan. Kunu araba juillet kalo tile 8 san 2026 commerçanti dɔ ale bɔnɛna a nina Kulukoro quartier suban kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ camion benn o de kɛra sababu ye ni ka don ni commerçanti in kɔni ka butigi la min sen fɛ commerçanti ale bɔnɛna a nina nka an bɛ wagati min na i ko sisan camion benn chauffeur ale bɛ kiiri tigɛlama olu ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli bɔrɔ olu bɛ sen na yaasa ka ni sira kasara ye ale kun dɔn. An ka jamana kɔnɔna na furusa kelen don ka degun ani kamanagan bila maa caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faba kɔnɔna na min sen fɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ san 2025 wagati la furu 712 o de sirila an ka jamana kɔnɔna na nka furu 1315 o de sara an ka jamana kɔnɔna na ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ o cayara ka tɛmɛ san 2024 wagatiw kan ni o kɛlen don ka na ni degun ani kamanagan ye an ka faba sigibaa caman na. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ
walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux in ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ taa kɔkan kibaru la Senegali denmisɛn 4 olu bɔnɛna o ni na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ famille kelen denmisɛn 4 olu donna mobili cɛnin dɔ jɔlen kɔnɔ ni ka a datugu u yɛrɛ da la ka sɔrɔ u ma dabɔ a kama ni o wale kɛra sababu ye ka funteni bonya ko juguya mobili kofɔlen kɔnɔna na ni ka nin denmisɛn kofɔlen 4 ninnu bɔnɛ u ni na min senfɛ gendarmerie mɔɔw ye u sɛnsɛn ka se nin yɔrɔ kofɔlen na ni ka nin denmisɛn kofɔlen 4 ninnu su ta ka se ni u ye su mara yɔrɔ o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw olu la. Liberia kiriso ye tɛgɛda kɛ maa 5 kan tɛnɛ don ni siga kɛr'u la k'a fɔ k'u tun b'a la ka ɲɛnaminimafɛn cocaïne kilo 237 o de la tɛmɛ Liberia kɔ kan juin kalo tɛmɛnen san 2026 ni a jirala k'a fɔ ko ye o siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɛnaminimafɛn hakɛya sugu ka minɛ Liberia jamana kɔnɔna na min wari bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 10 ani miliyɔn 900 o de la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko nin siganama 5 ninnu tɛmɛna cakɛda dɔ de fɛ ni ka nin baara ninnu waleya an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye nin maa 5 kofɔlen ninnu u bɛ Liberia kiiritigɛlamaw olu k'a bolo kan. Ka sanga ni Moyen-Orient kɛlɛ États-Unis jamana kuntigi Donald Trump ale k'a fɔ la ka sanga ni Moyen-Orient kɛlɛ États-Unis jamana kuntigi Donald Trump ka fɔ la kɛlɛjɔn bɛɛ kan tɛ u ni Iran jamana cɛ tuguni k'a d'a kan mugujugufili dɔw dabɔra ko kura u ni Iran jamana ɲɔgɔn cɛ min senfɛ États-Unis jamana kelen kɔ ka Iran jamana jalaki k'u ye mugujugu fili k'a ɲɛsin u ka taji kurun 3 olu ma détroit Hormuz kɔgɔjisira olu kan o de siratigɛ la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ États-Unis jamana kuntigi Donald Trump y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛjɔ bɛɛ kan tɛ u ni Iran jamana cɛ tuguni. Guinée Aja André Touré ale fatura kunu araba juillet kalo tile 8 san 2026 ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Aja André Touré ale tun ye Guinée jamana kuntigi kɔrɔ Ahmed Sékou Touré ale muso de ye ni a jirala k'a fɔ ale fatura kunu juillet kalo tile 8 san 2026 ka a si to san 92 la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ka ka kunnafoni jɛlo olu kɔnɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi alamisa kunnafoni dilen olu la aw kan bɛn sini kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakana ko ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la.